muso ye a denmuso k'a den ye, a tɛ se ka mara don a la abada. A bolo ko fɛn fɛn ka ɲi nɔ, den b'o de kɛ, a b'a diyaɲɛko de kɛ. Nka n'i y'a kɛ teri ye, i b'a ɲininka: karisa, mun de bɛ e la bi? Jɔnni ye bɔgɔ bi? Jɔnni ye nɛni bi? Nka ne ɲɛ b'a la, anw bi denmansaw, ni den nana kuma dɔrɔn, an b'a fɔ ko karisa, i da ka fiɲɛ. I bɛ taa sɔrɔ ko dɔ bɛ kɛ den na, a ka d'a ye a k'a fɔ e ye o, mɛ mun de don? A bɛ sɔrɔ i ka jugu a ma kosɛbɛ. N'o y'a sɔrɔ i ka jugu e denw ma, juguya in bɔ i ka k'o la, i k'e denw naani, i k'a kɛ teri ye. Ne b'a dɔn e Kadija bɛ maa caman ye, e b'a fɔ ko karisa ma mara. Ne bɛ nin min fɔ e ye dɛ, a tigi m'o labaara, o de kama e b'a fɔ k'a tigi denw ma mara. E jɔ, e jɔ, e jɔ dɔɔni, e k'e den lamɛn. E den b'a fɛ ka min fɔ ye, e k'a paratigi dɔɔni. Misibakɔrɔ min bɛ joli to a yɛrɛ bakun na, ne ka nɔnɔ kɛnɛ bɔ ko fɛn bɔ k'a di a tigilamɔgɔ ma, a tigi bɛ taa jago, a bɛ nafa camanba de sɔrɔ a la. Misibo ye nafa ye, misi yɛrɛ ye nafa ye, a golo ye nafa ye. Kadija, furumuso nafa ka bon ni nin bɛɛ ye. E ye muso ye, muso min bɛ yen nɔ, ne cɛ wasola ni e ye ka taa don min na ne bɛ don studio kɔnɔ ka na se bi ma, ne ni maa ma bɛn k'a tigilamɔgɔ k'a furucɛ de wasola n'a ye. Kadija, fɔlɔ la e la, Isa Keyita ko k'a b'e de fɛ. A y'a fɔ jeliba b'a ye, le griot international de Mali, ko ye denmuso wolo ka d'a ma, k'a bɛ barika da, ko ye wolo k'a ye, k'a bɛ ko ɲuman dɔn. Isa Keyita, e b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ yan, bilahi lali lazimi, e bɛ se ka maanifin bɛɛ sara sɔrɔ fo ye furumuso wa? Hali n'o y'a sɔrɔ a ma den foyi wolo ni den kelen tɛ, i tɛ se k'a sara. Ne ma deli ka wolo, n ti kɔnɔta dɔn, n ti kɔnɔda dɔn, kɔnɔ bɛ ta cogo min n t'a dɔn, n ye den ye. Nka Kadija, kumaw fɔ cogo ma ne ye. Isa Keyita, i kulo ɲɛgɛlen jɔ, kumaw fɔ cogo ma ne ye. Maa min tɛ misiw min yɔrɔ la, i n'a don jifilen tɛ yen. Nɛgɛ sigi nɛgɛ ka sangalama dunu dunu ba kalan n'a fɔ b'a ni ɲani. Den wolo tɛ manamana ko ye. I bɛ kalo 9 kɛ k'e den sɔrɔ, ka tila k'o den jasi tile kelen. N balakaw, nin bɛ bɔ aw de yɔrɔ. Ne y'a ye a denw jasi la, e sigi k'e bolo de kun, e k'e yɛrɛ ma ɲininka, e k'e miiri debi ne npogotigi ma ka na se kɔrɔbayalen ma, mun de kɛra? Mun de fɔra e ye? Mun de ye e ye? Mun de kɛ e ye? Mara jumɛn don e woloden na? Cɛ ta ka dɔgɔ denko la duniya. Kurukunbɛ ani jɛkunbɛ nin fɔra ŋanaw ye, marifajugu tabaw k'aw ni ɲantuma, ŋana minɛ ŋanaw, aw ni ɲantuma. Maa minnu bɛ yen nɔ, n'u b'u faso bila k'u baso bila ka taa fɛn ɲini na ka na don denbaya la, ko ni denbaya tɛ, olu miirina ko tɛ diɲɛ kɔnɔ. Isa, e dansɔgɔ Keyita, manden masa, e Keyita, masaya ti bɔ buruju bɛɛ la, masaya ti bɔ siya bɛɛ la, masaya ti bɔ adamaden ɲuman bɛɛ lajɛlen kelen kelen la. Ala bɛ dɔ de choisi, a b'o kɛ masa ye. A ye bɛnbakɛ dɔ ta n'o kɛ masa ye, Sunjata Keyita, e Keyita.